يا أيها الذين آمنوا إذا نودي للصلاة من يوم الجمعة فاسعوا إلى ذكر الله وذروا البيع ذلكم خير لكم إن كنتم تعلمون. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل وسلم وزد وبارك ومجد وكرم على الرسول سيد السند العظيم ذي القلب الرحيم محمد وآله الطاهرين وصحبه المنتجبين ومن والاهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد عباد الله الصالحين، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أمبادي تفشر في الله جباو أمباو فو كوالي مندو كدل الله سبحانه وتعالى في ألا كهنا ناكا كشي ناكا بركة ألا كو جيدي كو چايا نيني أو كلنجلنا بلا جلنكا biye juma biye domay amba de ala fi ala kan do juma horomala ala kirabba ko kabo juma la kana juma la we jurmu kafare kabo selwati la kana selwati la we jurmu kafare kabo sungalo la kana sungalo la we jurmu kafare na ya yoroma jenya kabo jurmu kuma bawla amba de Allah subhanahu wa ta'ala fi ala kan deme kan yoroma jenya kabo jurmu kuma bawla ninga jurmu yafake ankelngele na bela jele garsige juma kutuba kanu waga amba la doniya ka fo anga be juma kutuba hukmu kono ambe Côte d'Ivoire jamana kan dugula mi nabi wele ko tibisu Côte d'Ivoire chamanche dugudo El Haji Usman Bamba aleye misir belebele do joye misir mi misaka ke al-islama ka farda useli yoroye kake al-islama ka nyogon kumbe yoroye hakaja kake al-islama ya dina era la selike yoroye o hukmu kono aye wele bla ankara mogoma ananu juro samamaga Sayyid Sharif Usman Madan Haidara kabo Mali Bamako kata misir dayela in hukmu kono wa kene in kono wele tumblalen do mogoba chaman werawma ina fo Liberia jamana president George Oya ale mi ye Liberia masake ye ni wati nunu kono samba flantan shekina ninga fara Côte d'Ivoire jamana ministri nyama kan Amadou Gon Coulibaly ani Côte d'Ivoire dine nyamogo kerengirani ala kuzim nyamogoba Cheikh Aboubacar Fofana o misiri dayela in kene kan juma kutuba min kera ye o de bina ke aw ɲɛ garisiga ye bi nka mawla dɔniya k'a fɔ yani kutuba in daminɛli cɛ ɲɛbilali kuma camanw kɛra alimami sigicogo Côte d'Ivoire jamana kan fɔɔ ka taa se alimami kan ka jɔ jɔyɔrɔ minnu na adamadenw cɛ kalali la min tɛ farida duuru dama selili ye misiri kɔnɔ wa alisilamɛw ka kan k'u mago don misiri la cogoya min na kabiri a saniyaliw la ni bilasiralikanw bɛɛ lajɛlen lasera yani kutuba in kalanni cɛ fɛn min bɔra ye Aboubacar Fofana ale ka juma kutuba hukumu kono ange jako baraw sheria amaru ka fo ay isra alanye ala isra jatila akwa kana tu sayaba usro ka srauma kulu arai au ma discipline au ma dakenye ala isra ye feminye islamayana ni be ala dali ku la islamaya kono ibe ala dali fen folomina ويالا نسرنياي باو الرسول صلى الله عليه وسلم اتمولي دعاء دواولا اتنفو اللهم آتي نفسي تقواها وزكيها أنت خير من زكاها اتمي على الدليل كفو على يعني سو على يسريانا ني سونا على يسريانا اي سونا فم براجرينا ibisralanye ibala batu ni doka ala batu ala qima ati'u Allah wa ati'u Rasul wa ulul amri minkum qay ala batu ay kirala batu ni mo munu choisila ko kawnya moy ayo la batu ay discipliné na fala ko ay sigi na fala ko ay ji na fala ko ay wuli wala islam yayi because on est nabi mon frère sura un kono iba so nabi ma be ko ala ke alama ako ubebe kuma me ba fu kama o ma taqullah wa ati'uni ay sralanye ay labatu li kore munye ay kuma kaname ni ko ay minke ayuke ni ko ay mintoy ayutoy wala be qur'ana yorobe kono mbade islamu tuwabu kole ma ko discipline jama wu jama na ma discipliné na ka ko ma dakenye na ma organiser o te fanga soro ko sala kira ko sallallahu alaihi wasallam al mu'min al qawi khairun wa ahabbu ila Allah
من المؤمن الضعيف وفي كل خير أكو فنا بإسلام منا نيا مفنا تو فنا كوتة سلام من مسيو كولا أبي كونيا أبي سكا كونيا سلام ياما أبي سكا سلامو بونولا أبي سكا سلامو دمي إنا فو بامباي مينو وناكي أو فنا على باتو بالا مغو نا يي جين إنالا أني على كلا ni mɔgɔ mɔgɔ ni ala cɛ ɲana ka tɛmɛ e ni ala cɛ kan o tigi k'i danko bɛɛ la mɔgɔ min siranna ala ɲɛ k'a ko diya ala ye o k'i danko bɛɛ la ala ma alansiranya dilan ma ala ma alansiranya d'an ma ala y'an ka ala bato sɛya ala y'an ka nafilaw sɛya ala y'an ka sufɛlɔliw sɛya ala y'an ka sarakabaw sɛya ala y'an ka koɲumanw sɛya ala y'an ka silamɛya dɛmɛli sɛya fanga fana dɔ ye o ye kalan ye jama o jama n'o kalanna ka tɛmɛ i ka jama kan o jama b'i ka jama mara o kosɔn ala kira ko sallallahu alayhi wa sallam a ko talabul ilm farida a ko lɔnni ɲini ye farida de diyagoya lo silama bɛɛ kan ka kalan ala yɛrɛ fana ko kuranɛ kɔnɔ a ko hal yastawi alladhina ya'lamun walladhina la ya'lamun est ce que mɔgɔ minnu kalanna ka ko lɔ a kɛra diɲɛ kalanɲɛw a kɛra diinɛ kalanɲɛw cɛ tɛ k'i dan kalan na o b'i dan ko bɛɛ la o kosɔn anw ma kalan an ma diɲɛ ko lɔ an ko minnu ma ko kafiri u b'an mara parce que u kalanna ka diɲɛ ɲɛɲini k'a lɔ ka tɛmɛ anw kan diɲɛ fana bɛ mara ɲaamɛ u k'o ɲɛɲini k'o lɔ ka tɛmɛ anw kan u b'an mara n'a fɔra ko kalan fanga dɔ ye jogo ye cɛ o cɛ n'a jogo ɲana ka tɛmɛ i jogo kan o fanga ka bon i ta ye o sababuya kosɔn ala kira ko sallallahu alaihi wa sallam innama bu'istu liutammima makarim al akhlaq a ko ne ma ci dɔ wɛrɛ kosɔn ka jogow dafa mais jogow le bɛ yen tagasiraw le bɛ yen kɛwalew le bɛ yen silama bɛ bɔ n'o le ye an fana bɛ diya ni ala ye o de kosɔn n bari silamaw n'an ko fana ko fanga min ka di ala ye almu'min alqawi khayrun wa habbu ila Allah min almu'min ad-da'if a ko mu'mini ni fanga b'a la n'a bɛ se ko la a bɛ se k'a yɛrɛ bɔ ko la a bɛ se ka mɔgɔ wɛrɛ silamɛya yɛrɛ fana bɔ la a ko ka fisa o ka diya ala ye ka tɛmɛ silama kan silama lo a bɛ seli a bɛ sun mais a tɛ ko ɲa yɛrɛ ma o kɔfɛ a tɛ ko ɲa silamɛya ma n bari silamaw n'an ko fanga fana silamɛya la organisation no labɛn no mɔgɔ o mɔgɔ n'o labɛnna ka tɛmɛ i kan n'o organisena ka tɛmɛ i kan o b'i mara mɔgɔ min k'a taa fan lɔ k'a taa kun lɔ k'a tagacogo lɔ k'a tagamaɲɔgɔnw lɔ k'a bolominafɛnw lɔ a bɛ min ɲini nafɛn min b'a to a b'o sɔrɔ k'o lɔ o ne min t'i taga fan lɔ i t'i taga kun lɔ i t'i na kun lɔ n'aw bilala ɲɔgɔn na a b'i mara n bari silamaw ala ko inna Allah yuhibbu alladhina yuqatiluna fi sabilihi saffan ka'annahum bunyanun marsus a ko mɔgɔ le ka di ala ye minnu bɛ ɲɔgɔn minɛ ka ɲɔgɔn dakɛɲɛ ka kɛ kelen ye ka ɲɔgɔn sutura ka ɲɔgɔn bonya ka ɲɔgɔn dɛmɛ u bɛ gbɛrɛ ɲɔgɔn na i n'a fɔ bon birikidenw nɔrɔnin bɛ ɲɔgɔn na cogo min a ko mɔgɔ minnu kɛra ten ko o de ka di ala ye n'i don diyala ala ye ala ko ma zala abdi yataqarrabu ilayya bin nawafil hatta uhibbahu fa idha ahbabtuhu kuntu sam'ahu alladhi yasma' bihi wa basarahu alladhi yabsur bihi wa yadahu allati yabtashu biha wa rijlahu allati yamshi biha wa la in sa'alani la'utiyannahu ila akhir alhadith
ala ko a ko ma ga jɔn ma to a bɛ gbɛrɛ ni ala la ka ne ala ka teriya ɲini ni nafilɛ seliw ye ni nafilɛ sadakaw ye ni nafilɛ hijiw ye ni koɲumankɛw ye f'a bɛ taa diya ne ye a ko n'a diyara ni ala ye ne bɛ k'a tolo 2 ye ala kɛra mɔgɔ min tolo 2 ye o ni ala tɛ mɔgɔ min tolo 2 o tɛ kelen ye a ko ale bɛ k'a ɲɛ 2 ye ala kɛra mɔgɔ min ɲɛ 2 ye Seyidina Umar o tola Madina radiyallahu anhu ka kɛrɛjɛw ɲɛfɔ Iran 1000 kilomètres kilo 1000 k'u ye ka kuma n'u ye u ka kumakan mɛn ala ye sanara de b'o kɛ mɔgɔ min ni ala kiri ɲɛ ye o ni mɔgɔ min ala t'i ɲɛ ye aw ka fɛn yetaw tɛ kelen ye aw ka fɛn mɛntaw tɛ kelen ye ni mɔgɔ min bolo 2 kɛra ala bolo ye ala kɛra mɔgɔ min bolo 2 ye n'o y'a bolo la fɛn fɛn kan fanga min b'o la o ni mɔgɔ tɔw bolo tɛ kelen ye ala kɛra mɔgɔ min sen 2 ye hali n'a k'a lajɛ a tigi bɛ tagamaji kan n'ala kɛra sen 2 ye o tuma na n'ala k'a fɔ o la ko n'a ka mɔgɔ min kana a bɛ nin kɛ o tigi ye a dun ko inna allaha yuhibbu alladhina yuqatiluna fi sabilihi saffan ka'annahum bunyanun marsus a ko ala bɛ mɔgɔ le kanu minnu organiseren no minnu dakɛɲɛnen no minnu bɛ ɲɔgɔn minɛ minnu ye baden kelenw ye minnu bɛ don ɲɔgɔn fɛ u bɛ bɔ ɲɔgɔn fɛ ala k'o mɔgɔ de ka di ale ye an t'o ladegi pour que an ye di ala ye mari silamɛw n'an kɛra kelen ye k'an dakɛɲɛ an ka nafolokow bɛ nɔgɔya an bolo an ka économie baaraw bɛ nɔgɔya an bolo an harijɛgɛkow bɛ nɔgɔya an ka ɲɔgɔn dɛmɛ ala ko haqqat mahabbati lilmutabadirina fiya a ko ale ka kanu fana wajibiyala mɔgɔ ye mɔgɔ minnu bɛ ɲɔgɔn dɛmɛ a ko haqqat mahabbati lilmutahabbina fiya a ko mɔgɔ minnu bɛ ɲɔgɔn kanu ale ka kanu wajibiyala u ye haqqat mahabbati lilmutazawirina fiya mɔgɔ minnu bɛ taama ka bila ɲɔgɔn ma i n'a fɔ an baden minnu bɔra Liberiya minnu bɔra Mali la minnu bɔra Nigeriya minnu bɔra Niger ka na nin cérémonie in na u mana dɔ wɛrɛ kosɔn fo ala kosɔn fo silamɛya kosɔn a ko a ka kanu wajibiyala u ye an fana ye taama ka bila ɲɔgɔn ma an ye taa ɲɔgɔn fo an tɛ taa ɲɔgɔn fo k'a fɔ je ne sais jamais i kana taa fo k'a fɔ peut-être a bɛna jɛn affaire dɔ la i kana taa fo parce que an bɛɛ ye badama kelen ye i kana taa fo parce que business dɔ b'aw ni ɲɔgɔn cɛ mais i t'a fo parce que baden silamɛw a ka di ye ala kosɔn n baden silamɛw fɛn minnu bɛ ka anw jɛn an ka diinɛ na o dɔw le fɔni filɛ nin ye hali bi o sa k'an k'a mɛnbaga ye ala m'o kɛra k'an k'a mɛnbaga ye ala m'o kɛra numumori ala k'i dɛmɛ alhamdulillah i tun ye alimami ye mais ka jamaba in nasigi k'a yira k'a fɔ i ye alimami o lon joona ye bi ye k'i fanga se ala m'o kɛra k'i fanga se ala m'o kɛra baara min bɛ n bolo a baara man nɔgɔ alimami ka baara ka gɛlɛn a baara dɔ filɛ nin ye dɛ k'an ka population jogo don ka population kanda k'a bila sira ɲuman kan k'u kɛ majigimɔgɔw ye k'u kɛ sabalimɔgɔw ye k'u kɛ jamaw ye minnu bɛ ɲɔgɔn minɛ k'u kɛ jamaw ye minnu bɛ ɲɔgɔn kanu an fɛ Côte d'Ivoire anw ka jamakuru ni jamana tɔw ta tɛ kelen ye fo an y'o dɔn an ni ɲɔgɔn cɛ n'an ko an ye kɛ kelen ye an ye siyako bɔ an ni ɲɔgɔn cɛ an ye bɔyɔrɔko bɔ an ni ɲɔgɔn cɛ n bɛ bɔ Wojɛnɛ n bɛ bɔ Segela n bɛ bɔ Mankɔnɔ n bɛ bɔ Korogo o y'anw ka fɔli ye nka Kɔrɔgɔ tɛ arijinɛ kɔnɔ Wojɛnɛ tɛ arijinɛ kɔnɔ Côte d'Ivoire tɛ arijinɛ kɔnɔ Mali tɛ arijinɛ kɔnɔ fɛn min bɛ arijinɛ kɔnɔ illa man ata Allah bi qalbin salim an ye ɲɔgɔn minɛ an kana ɲɔgɔn kɛlɛ an bɔyɔrɔw kosɔn
an yɛrɛ kana siɲɛ don misiri kɔnɔ k'a fɔ k'i fu yarasi mɔgɔ dɔ le ka alimami ye kana mɔgɔ fana kale k'a fɔ a bɛ bɔ yɔrɔ wɛrɛ o kɛlɛ fu minnu donna an kɔrɔ Côte d'Ivoire yan n'an y'an kun don o kɔrɔ ka kɛ sɛbɛnanko ye a k'an fɛbili a ka fanga bɔ an na a k'an fɔɲɔ bɔ komi kira kuranna ko cogo min wala tanaza'u fatafshalu wa tadhhaba rihukum k'aw kana ɲɔgɔn kɛlɛ n'aw ka ɲɔgɔn kɛlɛ aw bɛ fago aw fɔɲɔ bɛ bɔ ala m'an kɛla kelen ye Côte d'Ivoire ye jamana min ye ɲɔgɔn bɛn jamana lo i sɔnna o lo i ma sɔn o lo dɔw bɔra Ghana dɔw bɔra Mali la dɔw bɔra Laginɛ dɔw bɔra Burkina dɔw yɛrɛ bɔra fɔ Niger o bɛɛ le ka ɲɔgɔn lajɛ Côte d'Ivoire o de ka Côte d'Ivoire kɛ jamana duman ye n'olu bɛɛ ka ɲɔgɔn minɛ n'an diyala ɲɔgɔn ye anw minnu ye silamɛ ye n'an ko la ilaha illallah muhammadu rasulullah sallallahu alayhi wa sallam n'an ye o ta k'an ka baara kɛ fitina wulila Côte d'Ivoire ya san min crise wulila Mali misiri kelen pe tɛ yen min ma duwawu kɛ Côte d'Ivoire ye Laginɛ misiri kelen pe tɛ yen min ma duwawu kɛ Côte d'Ivoire ye Sénégal misiri kelen pe tɛ yen min ma duwawu kɛ Côte d'Ivoire ye Burkina misiri bɛɛ ka duwawu kɛ Côte d'Ivoire ye o bɛ mun de yira o b'an ka badenya de yira o tuma na an ye ɲɔgɔn minɛ an ye to ɲɔgɔn bolo mɔgɔw mɔna ko la ilaha illallah muhammadu rasulullah an bɛɛ kɛ kelen ye an ye don da kelen an ye bɔ da kelen ye an ye diinɛ minɛ n'o kɛra ala ka min fɔ inna allaha yuhibbul yuqatiluna fi sabilihi saffan ka'annahum bunyanun marsus ala ye min fɔ o bɛ hakika an kan ala m'a kɛla hakika ye ala m'an bɛnna kelen ma ala ye silamɛya kɔrɔta ala ye silamɛya kɔrɔta ala ye alimami fanga se ala ye alimamiw fanga se Kebiso alimami bɛɛ kuma in bɛ fɔla bɛɛ de ɲɛna aw ka baara ye mun ye a ye mɔgɔw kɛ kelen ye a ye mɔgɔw kɛ balima kelen ye a ye ɲɔgɔn dɛmɛ a ye diya ɲɔgɔn ye aw kana faranfasiya don mɔgɔw ni cɛ aqulu qawli hada wa astaghfirullaha li wa lakum wa li sa'iril muslimin min kulli dhanb fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim numori i bilala mɔgɔw bɛɛ ɲɛ bi Kebiso komi i yɛrɛ k'a fɔ cogo min kɔrɔ tɛ k'a fɔ i kalannen bɛ bɛɛ ye walama i bɛ ko dɔ bɛɛ ye mais ala le k'i kɛrɛkɛrɛ k'i bila o la n'i bilala o la i ka alimamiya kɔnɔ i y'i ka kɛlɛkɛfɛn kɛ sabali ye kɛlɛ o kɛlɛ bɛ wuli misiri kɔnɔ alimami sen man kan ka yaala alimami de bɛ kɛlɛ kiti tigɛ mais ni alimami yɛrɛ donna kɛlɛ la mɔgɔw tɛ bɛn tugun kana don kɛlɛ la n'i fana ka kɛlɛ mɛn yɔrɔ o yɔrɔ i ye wuli ka taa kɛlɛ la ban innamal mu'minuna ikhwa fa aslihu bayna akhawaykum kana to kɛlɛ si bɛ bugu dugu kɔnɔ kana to kɛlɛ ban da kɛlɛ n'a wulila i tɛ mɔgɔ ye min b'a fɔ ko an y'a ban i bɛ supportɛriw de ye anw ka kɛlɛ tigɛ bɛɛ bɛ supportɛri ɲini supportɛriw yɛrɛ fana bɛ na gratuitement ka na k'olu yɛrɛ kɛ supportɛri ye mais i tɛ mɔgɔ ye min bɛna fɔ ko a kana to kɛlɛ nin taa ɲɛfɛ alimamuw ka baara le kan ka kɛ ka bɛn kɛlɛ ban ma kana to kɛlɛ si ye bugu i fana i kana kɛ mɔgɔ ye min b'a yɛrɛ yɔrɔ bonya nka jogo b'i la yɛrɛmajigi b'i la ala ko kira ma sallallahu alaihi law kunta faddan ghalidha alqalb lan faddu min hawlik a ko n'i tun kɛla mɔgɔ ye mɔgɔ min ye mɔgɔ kamangwɛlɛn ye i tɛ mɔgɔ kumakan minɛ i b'i disi gosi k'a fɔ ni ne ka min fɔ a tɛ tɛmɛ o kan sani i b'i ta fɔ i ye mɔgɔw lamɛn wa shawirhum fil amr fa iza azamt fatawakkal ala Allah wa amruhum shura bainahum i ye mɔgɔw lamɛn ka mɔgɔw lamɛn ni mɔgɔ dɔ bolila ka na kuma dɔ f'i ɲɛna misiri kɔnɔ ko mɔgɔ dɔ ko ta i y'a tigi lamɛn fɔlɔ kana jugement k'a tigi kan o nana fɔ ko mɔgɔ dɔ k'a f'i ma ta n'a fɔra ile yɛrɛ ye kana lamɛn i ye jeli n'a kɛra mɔgɔw ni ɲɔgɔn cɛ i ye lamɛnni kɛ mɔgɔ fila la ala m'i sela o la ala m'i fanga sera ala k'i dɛsɛ ala k'i kɛ kɛlɛkɛbaga ye awa waati dew la mɔgɔw fana sɛgɛla an bɛna kutuba da yan aqulu qawli hada wastaghfirullaha li wa lakum wa li sa'iril muslimin fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim aqimis salata inna as-salata tanha 'anil fahsha'i wal munkar
ولذكر الله أكبر. فالحمد لله رب العالمين. أم بعد تفسير في الله جباو نكتب بانه نكوفه شاك أبو بكر فوفنا أي جمعة ركان فلاسليني الإسلامية والسلام بلالين كوفه دعودون ani ala welew uyo kalfaan karamogo ma sayyid sharif usman madan haidara ninga ala wele kodwar jamana ye ka ala wele naba jama kelengele na bela jelenye o fatiya umu ninga mina ufo ama de Allah subhanahu wa ta'ala fe misri ala ka ke al-islamiya ka kiliya misri danaya dara an karamogo yara min kan kata misri ndaile ni ka sayyid sharif usman madan haidara ala ka ke ale bonya kama anaka wuli ka jo kama ya rabbi ala ke barka do misri na ka barka do asil baga kelengele na bela jelena ame aw fo ka wali mando akanya madalla malikona ani malikoka aw munun tun sogolendo anna ka fo ni tuyanye kodwar jamana ka dugula mi nabi wele ko tibisu usman bamba ale ka misri jolen kormo karli dayele ni keneka da chama mi ala bolo ala ko irana akambe wa shukran lakum fi amanillah. Ya ayyuhalladhina amanu idha nudiya lis-salati min yawmil jumu'ati fas'au ila dhikrillahi wa dharul bay' ذلكم خير لكم إن كنتم تعلمون.